Formation minnu bolodalen no centre Mardianière kɔnɔ o ye coupe couture broderie ni stylisme modélisme ye ale ye san 3 ni kalo 6 kalan ye o formation tellement fana b'an fɛ ye o ye san 1 ni kalo 6 ye maquillage musorosiri coiffure o fana kalan mi centre Mardianière kɔnɔ o ye san 2 de ani kalo 6 o fana formation tellement be san 1 ani kalo 6 tatouage farafin jabi endu jabi o fana kalan bi centre Mardianière kɔnɔ no bana amina i former façon business la donc o kalo 6 à ce moment i ka diplôme sɔrɔ i bɛ se ka baara kɛ diɲɛ fan bɛɛ o kɔfɛ internat bi centre Mardianière la i bɛ se k'i den bila ka na Mardianière kɔnɔ siyɔrɔ ni dumuni a b'o bɛɛ lajɛlen sɔrɔ ni k'a ka baara kɛ centre Mardianière filɛ nin ye Falajɛ IGA sirafara la centre Mardianière bɛ Segu Midine centre Mardianière bɛ Bakɔ Jikɔrɔni centre Mardianière bɛ Korofina sirafara gitɔrɔnda la ni mɔgɔ bɛ renseignement wɛrɛ la i bɛ se ka weleli kɛ 76 12 11 18 20 20 18 20 ou bien i bɛ weleli kɛ 76 22 01 04. Bi araba ye juillet kalo tile 23 san 2025 aw minnu sɔgɔlen bɛ aw ka jabaraninsow mandi la an ka foli b'aw bɛɛ lajɛlen ka kɛ n'aw ka wagatiw cogoya ye an bɛ aw ladɔnniya k'aw ka kunnafoni wagati selen filɛ bakuruba kunnafoniw na an ka fintigilakaw ye wulikajɔ bila sen ka tile 5 kɔnɔna la ka tɛgɛ kɛ Bamanci wale tigilamɔgɔ ma caman na an da bɛna don la fo ka taga se Sulemani Agbaka wa ni bɛɛ lajɛlen b'ale dɔn soldat la n'ale Bamanci wale tigilamɔgɔw ka ɲɛma dɔ ye an ka fintigilakaw sera ka tɛgɛ kɛ ale la an da bɛna don o fana na o ni a ɲɔgɔnna caman ko kan kunnafoni olu bɛna lase aw ma aw bisimila ni wagati laban ninnu kɔnɔna la an ka fintigilakaw ka wulikajɔ kɛra sababu ye ka Bamanci wale tigilamɔgɔ ma 70 ɲɔgɔnna ka olu faga k'u da ka bɔ jamanadenw da la kunnafoniw kɔnɔna la juillet kalo tile 15 san 2025 Menakakaw fɛ yen Andera Bukan kɔnɔna la Bamanci wale tigilamɔgɔw kun kelen bɛ ka fara ɲɔgɔn kan boloda ye an ka fintigilakaw taara tatugu u la kɛra sababu ye ka u ka maa 40 ka u faga juillet kalo tile 17 san 2025 Segu marabolo la ɲɔnɔkaw fɛ yen nɔ an ka fintigilakaw ye u daga yɔrɔ dɔ jeni a kɛra sababu ye ka maa 30 faga o yɔrɔ la juillet kalo tile 19 Agilɔkaw fɛ yen nɔ an ka fintigilakaw ye double opération dɔ bila sen kan Bamanci wale tigilamɔgɔw tun bɛ u ka bolimafɛn 2 kɔnɔ an ka fintigilakaw ye o bolimafɛn 2 jeni wa maa o maa tun bɛ a kɔnɔ olu bɛɛ lajɛlen sara wa Tɔnbɔkutukaw fɛ yen an ka fintigilakaw bɔra u daga yɔrɔ dɔ ka Tɛni Ayisakaw fɛ yen état-major général des armées y'a jira ko fintigilakaw kalekan don ko min ye Bamanci wale tigilamɔgɔw ye ko u daga ka bɔ an da la lakana ka sabati ban Maliba fantan ani 4 bɛɛ lajɛlen na wa k'u bɛna taa ɲɛ o baara la nka ko u mago b'an jamanadenw ka dɛmɛ la yaasa lakana baara min kalifalen bɛ olu la u bɛ se k'o kɛ cogoya min na ka ɲɛ Tɛnɛndo juillet kalo tile 21 san 2025 Sulemani Agbaka wa ni bɛɛ lajɛlen b'ale don soldat la an ka fintigilakaw taara tɛgɛ kɛ a la fo a daga yɔrɔ la hali k'a sɔrɔ ani a ka maaw y'a ɲini k'an ka fintigilakaw bali o la nka an ka fintigilakaw ka wulikajɔ fanga bonyara ni u ta ye u sera ka nin cɛ kofɔlen minɛ wa a jirala fana ko nin ye Bamanci wale tigilamɔgɔw ka ɲɛma dɔ ye ko a ye degun belebele lase an ka jamanaden caman ma min kɛra sababu ye dɔw ye u pilasiw bila u ye maa dɔw faga hani a ka mɔgɔw wa u yɛrɛ binna dɔw kan u taara ni dɔw yɛrɛ ye nin wagati in kɔnɔna a bɛ an ka fintigilakaw ka bolo kan Tɛnɛndo juillet kalo tile 21 san 2025 Musa Mara dontɔ Ethiopian Airlines maaw ka pankuru kɔnɔ ka taa Senegal yaasa ka taa lajɛrɛ kɛnɛ ka lajɛrɛ min bɛna boli bɛn ni kelenya kan Sahel jamanaw kɔnɔna la an ka fintigilakaw ye a bali sabula u y'a jira ko kiri tigilamɔgɔw ma yamaruya d'a ma a ka bɔ jamana kɔnɔna la fo kiriko min bɛ ka boli a kunkan ko ka aw baaraw ka ban fɔlɔ n'o tɛ ko a tɛ se ka bɔ jamana kɔnɔ a ka conseil juridique bɔra ka laseli kɛ k'a jira ko nin bɛ dankari kɛ a ka hadamadenya hakɛ dɔw la ko k'a bali ka taa yɔrɔ la yɔrɔ min ka di a ye o hukumu kɔnɔna la u y'a jira fana ko sariya fosi tɛ an ka fintigilakaw yamaruya k'a fɔ ko u bɛ Musa Mara bali ka bɔ jamana kɔnɔna la ko o hukumu kɔnɔ u b'a ɲini sariya min talen b'a kama k'a bali ka bɔ jamana kɔnɔ ko sariya ka wuli ka bɔ yen nɔ hakilina min fana an ka fintigilakaw bila nin baara in na ko ɲɛfɔli ka kɛ o fana na wa u y'a jira fana ko n'u seko n'u damayira bɛɛ lajɛlen kɛ yaasa ni ɲɔgɔnna wale kana ta ka ɲɛsin a ma a ka avocat ko olu fana bɛ n'u seko bɛɛ lajɛlen kɛ yaasa
min ye Musa Mara ye a ka se ka bila a ka hakɛw kɔnɔ cogoya min na. Fonds de soutien aux infrastructures de base et de développement social min bilala sen kan an ka jamana ɲɛmaw fɛ ni o bɛ tigɛ ka bɔ an ka crédit santaw fo ka taga se an ka Orange Money ni Move Money baaraw sen fɛ. Ni an ka jamana ɲɛmaw ye a jira ko a baara daminɛni bi cɛ u sera ka sefa wari miliyari 35 ka o de sɔrɔ min ye miliyari 24 u y'o ta a la ka o di an ka kuranko minisiri ma yaasa kuranko bɛ se ka basigi jamana kɔnɔ cogoya min u mago bɛ minɛn minnu na ka nin baara sabati k'u ka fɛɛrɛw bɛɛ lajɛlen bila sen kan ka nafolo in don o da fɛ kuranko ka sabati malidenw ka lafiya sɔrɔ kuranko nasira la cogoya min wa an ka jamana ɲɛmaw y'a jira fana ko u bɛna fɛɛrɛw bila sen kan hali sisan fond in baara bɛna taga ɲɛ wa ko donna nataw fɛnɛ na a nafolo bɛna don daw fɛ jamana kɔnɔna la min bɛ sɔrɔ yiriwaw ko fɔ minnu mago bɛ a la i n'a fɔ kalanko fo ka taga se kɛnɛyako sira ni a ɲɔgɔnna caman. Kidalikaw fɛ yen nɔ coordination des chefs de fraction IMGAD et alliés maaw bɔra ka laseli kɛ juillet kalo tile 19 san 2025 k'a jira ko u ɲɛ bɛ kunnafoni dɔw carilen bɛ an ka bɔlɔlɔsiraw sanfɛ ni o ye ko olu ni force de libération de l'Azawad maaw kelen b'u k'u bolo di ɲɔgɔn ma nin wagati in na u y'a jira ko o kuma tɛ tiɲɛ ye ko o ye nkalon kuma de sabula u y'a jira ko maa dɔw bɛ ka ɲini ka fɔɲɔgɔnkɔ ni bɛnbaliya bila Kidali dugudenw ni ɲɔgɔn cɛ ko u ka u janto ani fana u y'a jira fana ko olu bɛ to an ka finitigilakaw kɔ ko wa k'u ka danaya bɛ an ka finitigilakaw kan fana u y'a jira ko min ye Mouvement de l'Azawad maaw ye ko don tɛmɛnenw in na u ye dekun ni gɛlɛya caman ta ka ɲɛsin dugu caman dugudenw ma ni o dɔ ye Agilok Takalot fo ka se Tasik ma sabula ko u bina dɔw kan u ye dɔw minɛ ka taga n'u ye wa u ye dɔw yɛrɛ faga u ye dɔw bolofɛnw u y'olu darage ka bɔ olu bolo ko a kɛra sababu yɛrɛ ye maa caman ye u sigiyɔrɔ bila ka taa an dafɛ jamanaw kɔnɔna la o hukumu kɔnɔ jɛkulu in y'a ɲini k'olu n'u seko n'u damayira bɛɛ lajɛlen kɛ sariya kɔnɔna la yaasa min ye Kidali dugudenw ye ka se ka u ka lakana ka o sabati cogoya min ani u y'a ɲini Kidali ni a nɔkandugu bɛɛ lajɛlen fɛ ani maliden bɛɛ lajɛlen fɛ ko an ka fangaw fara ɲɔgɔn kan k'an ka finitigilakaw dɛmɛ yaasa lakana baara min kalifaraw ma u bɛ se ka o kɛ cogoya min wa u y'a jira fana ko olu bɛ an ka jamanakuntigi général d'armée Asimi Goita fo kosɛbɛ wa k'u b'a kɔ sabula k'olu dalen bɛ a la k'a bɛna se ni Mali ye yɔrɔ la maaw kun sigilen tɛ ni yɔrɔ min. Karido juillet kalo tile 20 san 2025 nɛgɛ kanɲɛ 8 ni nɛgɛ kanɲɛ 9 ni ɲɔgɔn cɛ Gawo ni Burɛm ni ɲɔgɔn cɛ an ka voyage kɛ mobili dɔw Bamanciwale tigilamɔgɔw taara bin olu kan ka an ka taamadenw bolofɛnw k'o bɛɛ lajɛlen daragi ka bɔ u bolo maa si kɔni ni ma to a la hali k'a sɔrɔ bolimafɛn ninnu ɲuman sera ka don Gawo kɔnɔna la nka min ye taamaden ninnu ye u ye u ka nisɔngoya jira sabula u y'a jira ko ni maa ninnu taara ni u bolofɛn caman ye o hukumu kɔnɔ k'u b'a ɲini an ka jamana ɲɛmaw fɛ k'u ka fɛɛrɛw bila sen kan ka an ka finitigilakaw daga yɔrɔ dɔ sigi o yɔrɔ la yaasa ni maa jugu ninnu daga bɛ se ka taga b'u da la u bɛ se k'u ka taamaw boloda Gawo ni Burɛm ni ɲɔgɔn cɛ hɛrɛ ni baden kɔnɔna la cogoya min na. Tɛnɛndon juillet kalo tile 21 san 2025 Kajolokaw bɔra ka welewelemada kɛ ka ɲɛsin an ka jamana ɲɛmaw ma lakanako ta fanfɛla la sabula u y'a jira ko Bamanciwale tigilamɔgɔ dɔw kɛlen bɛ ka taa u tɔɔrɔ u sigidaw la Kajolo kɔnɔna la u ye a jira ko sorobilen dajan kɔnɔna la ko u ye maa ninnu ye siɲɛ fɔlɔ la o yɔrɔ in de la u taara ka taa u ka waleya jugu boli yenkaw kan o kɔfɛ u ye u kunda Nimbugu kan yanni u ka taa dugu kurani u y'a jira k'u selen Nimbugu kɔnɔna la u ye o dugudenw bɛɛ lajɛlen fara ɲɔgɔn kan misiri kɔnɔna la o kɔ u ye u kunda Kebeni kan yanni u ka taa kura a jirala ko min ye an ka finitigilakaw ye kunun tarata juillet kalo tile 22 san 2025 nɛgɛ kanɲɛ 14 wagati u y'an ka finitigilaka dɔw kɔni ye Nimbugu kɔnɔna la nka ko hali sisan u b'a ɲini an ka jamana ɲɛmaw fɛ u ka finitigilaka caman fara olu kan yaasa u bɛ se ka ni maa ninnu daga taga bɔ u da la wa u y'a jira ko maa ninnu kɔni ɲɛma turunen don nin wagati in na u t'a dɔn u taara yɔrɔ min na nka ko jamana ɲɛmaw ka fɛɛrɛ bila sen kan yanni u ka wuli u ka waleya juguw la. Tɛnɛndon juillet kalo tile 21 su san 2025 an ka finitigilakaw ye wulikajɔ bila sen kan Segukaw fɛ Jura marabolo la ka Bamanciwale tigilamɔgɔw ka
bolimafɛn dɔ ka o jeni. Maa 4 tun bɛ bolimafɛn kɔnɔna la, olu bɛɛ lajɛlen sara bolimafɛn jenini fɛ. État-major général des armées y'a jira ko ale ni a ka cɛdenw u bɛ ka fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen bila sen kan yaasa ni maa jugu ninnu daga bɛ se ka ta ka bɔ an da la cogoya min na, an bɛ se ka lafiya sɔrɔ an sigiyɔrɔw la, lakana baaraw bɛ se ka sabati jamana in fantan ani 4 bɛɛ lajɛlen na, wa k'u mago bɛ an jamanadenw ka dɛmɛ la yaasa o baara bɛ se ka kɛ a kɛcogo ɲuman na cogoya min. Mali ni Uganda ka bolodi ɲɔgɔnma kɔnɔna la, an ka finitigilakaw ka kalanso ni o ye École militaire du Mali o ɲɛma Général de brigade Musa Yɔrɔ Kante ye a baarakɛ ɲɔgɔn Wycliffe Keita ni a ka cɛdenw bisimila karido joué kalo tile 20 san 2025 an ka jamana kɔnɔna la yan nɔ. U bɛna tile 7 taama boloda an ka jamana kɔnɔna la. O taama in kɔnɔna na u bɛna hakilina falen-falenw kɛ dɔnniya min bɛ u la ka o tila u ni ɲɔgɔn cɛ. Wa ni maa kofɔlen minnu filɛ ni o ye Rwanda cɛdenw ye, u bɛna na tile 7 in kɔnɔna la taama an ka finitigilakaw ka kalansow kɔnɔna la yaasa u ni u baarakɛɲɔgɔnw bɛ se k'u ka dɔnniyaw tila cogoya min na, ani bolodi ɲɔgɔnma min bɛ Rwanda ni Mali ni ɲɔgɔn cɛ caman bɛ se ka fara u kan cogoya min na lakanako nasira la. Atelier de restitution du projet de la charte nationale pour la paix et la réconciliation nationale baaraw daminɛna karido joué kalo tile 20 san 2025 an ka jamana kɔnɔna la. Ɲɛnajɛ in kɛnɛ kan an ka premier ministre général de division Abdoulaye Mayiga tun bɛ yen nɔ, ani an ka maaba caman. U ka nin lasigi kun tɛ dɔwɛrɛ ye commission min bilala a baara la, olu ye sɛbɛnfura min sɛbɛn ka se ka ɲɛfɔli kɛ a la, jamanadenw bɛ se ka faamuya sɔrɔ a la cogoya min, ani ka ta ka baara kɛ ni a ye yaasa bɛn ni kelenya bɛ se ka sabati jamana kɔnɔna la, ani a ka se ka don ba la an ka jamana kɔnɔ. Min ye commission in ɲɛmaa ye ni o ye an ka minisiri kɔrɔ Usman Isufu Mayiga ye. Ale ye folikan belebele lase maaw ma minnu ye u dɛmɛ ni baara in na, sabula a y'a jira ko u ye hakilina sɔrɔ ka bɔ maa caman yɔrɔ kalo 6 in kɔnɔna la. A kɛra jamana kɔnɔ wa a kɛra jamana kɔ kan, k'a b'u bɛɛ lajɛlen fo, ani a y'i sinsin fana ko min ye nin sɛbɛnfura in ye ko bɛɛ lajɛlen k'a ɲini k'a kalan ka se ka a kɔnɔko dɔn ani ka a bila bala cogoya min na yaasa min ye yaasa min ye bɛn ni kelenya ni an b'o ɲini ni wagati in na o bɛ se ka waleya an ka kɛwalew la cogoya min na, hani fana a y'a ɲini ko min ye an danbe ni an tabiyaw ye ko an kana ɲina olu kɔ, sabula ko o de ye an sinsin bere ye. Bɛn ni kelenya an bɛ wagati min na ko bibi na ko ba Maliba mago belebele bɛ o la, wa ko an kana ɲina an ka tarikuw kɔ, ko an ka waleyaw kɛ waleya min an denw bɛ se ka u disi gosi ni o ye, i n'a fɔ an bɛnbakɛw fana ye a kɛ cogoya min na anw ye. Mopti Jafara bɛ Tɛnɛnku ni Masina ni ɲɔgɔn cɛ, an ka kolonbololaw bɔlen bɛ ka welewelemada kɛ, sabula ko u tɛ ka se ka u ka baara kɛ tuguni hali k'a sɔrɔ ba falen don, ka sababuya kɛ lakanabaliya ye. An ka kolonbololaw ni an ka jagokɛla minnu n'olu bɛ kulu in ta ka taa u ka jago kɛ, ka segin olu bɛɛ lajɛlen welewelemada kɛ ka ɲɛsin an ka jamana ɲɛmaaw ma, k'u ka dɛmɛ don u ma, sabula bamaci wale tigilamɔgɔw ka tɔɔrɔ bɛ ka bonya u kan kosɛbɛ, a bɛ ka u bali u ka baara kɛtaw la. Jumado joué kalo tile 18 san 2025 an ka bololabaarakɛlaw ye dɛmɛ sɔrɔ ka bɔ an ka jamanakuntigi général d'armée Asimi Goita yɔrɔ. A ɲɛnajɛ kɛnɛ kan min ye an ka seko ni dɔnko minisiri Mahmoud Dafe fo ka taga se Agibu Dambele ni a ka maaw kun bɛ a kɛnɛ kan ni ale ye conseiller spécial de président de la transition ye. Dɛmɛ min taara ka ɲɛsin an ka bololabaarakɛla ninnu ma o dɔ ye panneau solaire, batterie lithium fo ka taga se onduleur ni a ɲɔgɔnna caman ma yaasa kurantigɛ kana se ka u bali u ka bololabaaraw la. Wa a jirala ko min ye an ka tailleur, an ka kundilannaw, an ka numu fo ka taga se menuisiers ni fututalaw ni restaurant baarakɛlaw n'a ɲɔgɔnna caman, olu de bɛna ni dɛmɛ in sɔrɔ. An ka seko ni dɔnko minisiri y'a jira ko min ye bololabaarakɛla maa 300 ɲɔgɔn, dɛmɛ in bɛna di olu de ma, wa k'u ka sugantili baara bɛɛ lajɛlen kɛra sariya kɔnɔna la, ko yuruguyurugu wale fosi ma ye a la. A kɛnɛ kan min ye bololabaarakɛla maa 5 ye, u ye olu suganti ka olu ka dɛmɛ di u ma bɛɛ lajɛlen ɲɛna a kɛnɛ kan ye. Madame Fatumata Zeira ni ale ye galadonna ye, ale ye kuma ta an ka bololabaarakɛlaw bɛɛ lajɛlen tɔgɔ la k'u ka nisɔndiya jira ka foli kana se an ka jamana ɲɛmaaw ma, olu minnu ye u hakili to la k'u dɛmɛ ni nin minɛn ninnu ye, ko a bɛna kɛ dɛmɛba de ye olu bolo.
Mahamadou Mengoro Traoré ni ale Assemblée permanente des chambres de métier du Mali ɲɛmaa ye ale ye folikan belebele lase an ka jamanakuntigi général d'armée Assimi Goïta ma sabula ko a ye min fɔ a ye a kɛ ko Ala ka jamana in ta fanga Ala ka di an ma. Monsieur Agib Dambélé ni ale ye conseiller spécial du président de la transition chargé des œuvres sociales ale ye a jira ko kabini san 2021 an ka jamanakuntigi ye a ŋaniya a yɛrɛ kɔnɔ ka fɛɛrɛw bila sen kan maa minnu bɛ yen n'u mago bɛ dɛmɛ la an ka jamana kɔnɔna la ka dɛmɛ lase u ma yaasa u bɛ se k'u ka baara kɛ cogoya min na ani an ka sɔrɔw bɛ se ka yiriwa cogoya min na. An ka jamana ɲɛmaaw ye hakilina kura ta ni o ye an ka jamana kɔnɔna la min ye an ka sira caman ka olu dilan u ye a latigɛ ka sira minnu dilan u bɛ taa i jɔ kilomɛtiri 20 ɲɔgɔnna la wa min ye sefa wari miliyari 182 o de bɛna don ni siraba ninnu dilali la san 2025 ninnu kɔnɔna la. Sira ninnu bɛ ɲɛsin an bɛ taama kɛ sira minnu sanfɛ ka taa an ka duguw la yaasa an bɛ se ka lafiya sɔrɔ cogoya min ani an bɛ tɛmɛ sira minnu fɛ ka taa an ka suguw la fo ka taga se an ka kalanyɔrɔw ni an ka kɛnɛyasow la an bɛ se ka lafiya sɔrɔ a kɛra duguba ni dugudenninw ye o siraw bɛɛ lajɛlen de bɛna dilan dugudenw bɛ se ka lafiya sɔrɔ cogoya min na sabula min ye siraba ninnu ye u caman tiɲɛnen don u bɛna na sira ninnu dilan k'a ɲɛ jamanadenw ka lafiya kama yaasa hali ni samiya donna a kɛra fonɛnɛ walima tilema fɛ jamanadenw kana degun sɔrɔ siraba sanfɛla la ni u bɛna u ka taamaw boloda. An ka procureur chargé de la cybercriminalité ye tɛgɛ kɛ an ka dɔnkilidala maa 3 la kunun tarata juillet kalo tile 22 san 2025 ni o ye Babani Kone Mariamba fo ka taga se Binkini Bagaga ma k'a sababuya kɛ ko nenini wale dɔw bɛ ka kɛ an ka bɔlɔlɔsiraw sanfɛ min bɛ dankari kɛ an ka tabiyaw ni an danbew la ko olu nɔ bɛ a la wa ko bɛɛ lajɛlen ɲɛ bɛ a la fana u ka kiiriw kan ka kɛ septembre kalo tile 4 san 2025 ni wagati in na u 3 bɛɛ lajɛlen bɛ boli kasobonba kɔnɔna la. Ka kɛɲɛ ni an ka jamanakuntigi général d'armée Assimi Goïta ka laɲini ye a ye min kɛ a ka gouvernement maaw yɔrɔ ni o ye ko u ka lafiya kɛ jamanadenw ɲɛ jamanadenw mago mana jɔ fɛn min na u k'o sɔrɔ sɔngɔ damatɛmɛdiya la ani lafiya la. An ka jago minisiri ni an ka siman feerebagaw ni a dilanbagaw ye ɲɔgɔn ye yaasa u bɛ se ka fɛɛrɛ bila sen kan cogoya min na siman bɛ se ka sɔrɔ jamanadenw fɛ hɛrɛ ani baden kɔnɔna la cogoya min a kɛnɛ kan min ye siman feerekɛlaw ni a baarakɛlaw ye u ye laɲini 3 kɛ an ka jamana ɲɛmaaw fɛ ni o ye maa minnu ni o ye siman dilan usine maaw ko u ka fɛɛrɛ bila sen kan olu ka se ka matière première sɔrɔ ka siman ɲuman dilan k'o di jamanadenw ma ani fana u ka hakilina filanan o bɛ ɲɛsin ni u taara u ka simanw ta lakana baaraw ka sabati yaasa u ka don ni siman ninnu ye jamana kɔnɔ hɛrɛ ni baden na wa u ka laɲini 3nan bɛ boli fɛn min kan o ye siman sɔngɔko ye ni jamana ɲɛmaaw ye sɔngɔ min bila sen kan ko siman ka feere o la fɛɛrɛ ka bila sen kan yaasa sariya o sɔngɔ bɛ se ka bato cogoya min na maaw ka bila ka sɛgɛsɛgɛliw boloda yaasa suguw kɔnɔna la bɛɛ lajɛlen ka sɔngɔw ka kɛ kelen ye sɔngɔ dɔ kana yɛlɛ dɔ sanfɛ utu kalo tile 25 san 2025 de sugantira u bɛna na fɛɛrɛw bila sen kan yaasa ni laɲini minnu kɛra olu bɛ se ka don ba la cogoya min na jamana kɔnɔ jamanadenw bɛ se ka lafiya sɔrɔ simanko nasira fɛ cogoya min na wa min y'an ka jago minisiri ye a y'a jira fana ko min ye kaye sira ye fɛɛrɛw bɛna bila sen kan yaasa siman bɛ se ka don o fɛ cogoya min na jamanadenw bɛ se ka lafiya sɔrɔ cogoya min na simanko nasira la an ka jamana kɔnɔna la. Ka kɛɲɛ ni semaine locale baaraw ye min ye Burɛm ni Banba olu ka semaine locale baaraw daminɛna tɛnɛndon juillet kalo tile 21 san 2025 Burɛm stade municipal kɔnɔna la ni baaraw daminɛna ye kunun tarata u ka sigida 4 ye ɲɔgɔn sɔrɔ an ka seko ni dɔnko kɛnɛ kan u bɛna ɲɔgɔn dan kɛ ni o ye Burɛm Taboyi Banba ani Temera u bɛna ɲɔgɔn dan an ka seko ni dɔnko baara min na o ye solo de chant chœur fo ka taga se pièce de théâtre poème ani an ka laadala dɔnw u bɛna na ɲɔgɔn dan olu de la a baaraw daminɛna kunun tarata juillet kalo tile 22 nɛgɛ kanɲɛ 10 wagati u ye ɲɔgɔn sɔrɔ a ɲɔgɔn dan kɛnɛ kan.
O bana ta an ka kɔkan kunnafoniw na an bɛ taa Algérie kɔnɔna la. Algérie jamanakuntigi tun bɛ u ka jabaranɛsoba sanfɛ u ka kunnafonidilaw ka kuma baranin na. A y'a jira ko n'i ye a ye dɛmɛ caman bɛ o tigɛlen bɛ Algérie la nin wagati na ko kun tɛ dɔwɛrɛ ye sabula ko don tɛmɛnenw na a kun ɲinina olu fɛ k'u k'u sen don kɛlɛ la kɛlɛ min bɛna bɛn Mohamed Bazoum ni ale ka fanga dafiri kɛra san 2023 u ka finitigilakaw fɛ Niger kɔnɔna la ko ka fɛɛrɛ bila sen kan ka Bazoum bɔ u ka o finitigilaka ninnu bolo ko olu banna o min ma o de kɛra sababu ye dɛmɛ caman bɛ yen o tigɛra Algérie la. A y'a jira ko maa dɔw y'a fɔ ko Faransi bɛ a kɔfɛ nka ko maa o maa mana kɛ a kɔfɛ bɛɛ lajɛlen k'a dɔn ko min ye Algérie ye ko a sen tɛna don kɛlɛ fosi la. A y'a jira ko olu tɛna kɛlɛ kɛ Mali kɔnɔna la, Niger, Libye fo ka se Burkina Faso kɔnɔna la ni olu ma yamaruya sɔrɔ ka bɔ u ka ɲɛmaayaso yɔrɔ. Wa a y'a jira fana ko don tɛmɛnenw na u y'a da Russie jamana ɲɛmaaw tulo kan k'u t'a fɛ ka u ka groupe Wagner maaw ye u ka dugukolo sanfɛ. Wa a y'a jira ko bolodi ɲɔgɔnma bɛ Algérie ni Washington, Moscou fo ka taga se Pékin ni ɲɔgɔn cɛ wa ko o bolodi ɲɔgɔnma sigilen bɛ ɲɔgɔn bonya kan ani ɲɛtaga siraw o sigilen bɛ olu kan yaasa jamana bɛɛ lajɛlen bɛ se ka an tɔnɔ mabɔ cogoya min na. N'an bɔra yen an bɛ taa Russie la. Russie lakana minisiri bɔra ka laseli kɛ k'a jira ko R24 kɔnɔna la min ye olu ka finitigilakaw ye u ye Ukraine finitigilaka 1260 de ye bɔnɛ u nin na. A y'a jira ko min ye u ka mugujuguw ye ni o ye u ka long porté fo ka taga se u ka aéroporté terrestre fo ka taga se u ka maritime ko u ye olu caman de ci ka taa Ukraine kɔnɔna la min kɛra sababu ye ka ni ma kofɔlen ninnu bɔnɛw ɲina. Wa ko Ukraine drone dɔ bɛ yen ko o tun bɛ u ka entreprise du secteur militaro industriel la ko u y'o o fɛnɛ tiɲɛ. A y'a jira ko u ye laɲini fɛn o fɛn kɛ ka nin kɛlɛ in kɔnɔna la ko o laɲiniw bɛɛ lajɛlen sabatira. Nin bɛ dan sɛgɛn an ka bi kunnafoniw na an tɛ sɛgɛn an tɛ ɲinɛ an b'an ka dibilabarakɛbagaw fo sabula o jɔyɔrɔ ka bɔ an ka baara in na. An b'a fɔ k'Ala ka basigi sabati an ka jamana kɔnɔ, Ala ka sankɔrɔta di an ka finitigilakaw ma. Ni Ala m'an ka jɔnya jɔ an na an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ yan sini ka kunnafoni di aw ma laadiriya la. Shukran.